Foli ni waleɲumandɔ bɛ ka lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan minnu bɛ nin kuma in na kɛmɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ u fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na min bɛ walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan. An b'a fɔ yan kɔni ye a kuma selen ye Mali jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ka taama ka ɲɛsin Émirats Arabes Unis jamanaw ma. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ tɛgɛnɔ bila kɛlɛ kɔfɛ bɛnkan sɛbɛn caman na minnu danŋɛnɛmayali bɛna kɛ sababu ye ka nafa ba lase Mali jamana ma. An ka minisiri min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma Professeur Samba So ka kɛɲɛ ni jamana ɲɛmaa ka Émirats Arabes Unis jamana taama ye. Minisiri min bɛ Émirats Arabes Unis ni o ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma ani o ye kumaɲɔgɔnyaw kɛ ka sababu kɛ masakɛ den Prince héritier yɛrɛ de y'a kanu. A ka minisiri ni Mali minisiri ka kumaɲɔgɔnyaw kɛ baara ɲɔgɔnya na sira dɔw kan minnu ni olu bɛ danŋɛnɛmaya an ka jamana kɔnɔ don nataw la. Professeur Samba So a ye a jira k'a fɔ a n'a minisiri ni ɲɔgɔn cɛ kumaɲɔgɔnyaw la a bolila fɛn minnu kan o ye kɛnɛya nasira ka baaraw minnu bɛ se ka kɛ jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ. A ko o kadara kɔnɔ don nataw la lapitanizo ba dɔ bɛna jɔ Mali jamana kɔnɔ ni Émirats Arabes Unis ka dɛmɛ ye min kɔnɔ mina bɛna kɛ minan jɔlenw ye. A ka se ka furakɛli nɔgɔya Mali jamana kɔnɔ ni ka yɔrɔ jan dama bɔ Maliden ci la a ko o jɔli ko kuma u ye dɔ fɔ o la a ko Abu Dhabi ni o ye Émirats Arabes Unis duguba ye u ye munumunu zalo kɛ lapitanizo min kɔnɔ u ɲɛdara minɛnw kan minɛn minnu ni olu tora ka matarafa kɛnɛya bina k'u kan u bɛ kɛ sababu ye ka baara nɔgɔya furakɛlikɛlaw bolo a ko o lapitanizoba in ɲɔgɔnna dɔ bi jɔ Mali jamana kɔnɔ don nataw la ni Émirats Arabes Unis ma ɲɛmaaw ka dɛmɛ ye. Professeur Samba So ye a jira k'a fɔ ani a minisiri ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ kumaɲɔgɔnyaw bolila fɛn min nka lapitanizo jɔli ko kuma o bɛɛ a la nka kɛnɛya yɛrɛ nasira bɛɛ lajɛlen de don k'a daminɛ an ka sigida ɲɛmayasow la centre de santé communautaire CSCOM minnu bɛ yen fo ka taa se marabolo lapitanizow ma ani lapitanizobaw minnu kan ka jɔ Mali kɔnɔ ko da donna ninnu bɛɛ lajɛlen la. Ko wa ko bibi in na a ya min ye Émirats Arabes Unis minisiri ye min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma o y'a yira la k'a fɔ n'a seginna ka na Mali jamana kɔnɔ kuma min a ka teliya waati koronin kɔnɔ ka bataki dɔ tɛngun Émirats Arabes Unis jamana na ni o ye invitation ye min bɛ se ka to u ka maaw bɛ se ka na Mali jamana kɔnɔ a ya bɛnkan minnu kan ka se ka tɛgɛnɔ bila k'olu bɛnkanw ndɛgɛnɔ bila ni ka se ka baara ninnu daminɛ an ka jamana kɔnɔ min bɛ kɛ sababu ye ka an ka jamana kɛnɛya ko ka a sɛbɛkɔrɔ nɔgɔya ko kumana ni ale seginna ka na Mali jamana kɔnɔ a bɛ ni teliya ka o de sigi sen kan min bɛ se ka to Émirats Arabes Unis kɛnɛyaso walikɛla minisiriso min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma a maaw bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ cogo min nin kɛra ka bɛn ni jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ka Émirats Arabes Unis jamana taama ye. An ka jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ Cour constitutionnelle ma ɲɛma ni o ye Manasa Daɲogo ye a bɛ taamana ka ɲɛsin Faransi faaba Paris ma ka sabu kɛ diɲɛ Faransi kan fɔ jamanaw ka sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ Cour constitutionnelle ni yɔrɔ dɔw la u kama ko Conseil constitutionnel u ka tɔ o ye san 20 sɔrɔ ɲɛnamayala o ɲaɲani de sigira sen ka Faransi faaba la Paris a senfɛ Manasa Daɲogo ni o ye Mali jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ Cour constitutionnelle ma ɲɛma ye a ye kumaɲɔgɔnya dɔw kɛ ani Faransikaw ka sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Conseil constitutionnel ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a ma ɲɛma. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ ninnu ni o ye Cour constitutionnelle ye walikelen Conseil constitutionnel kiiribulon don kiiribulon min ni jalatigɛ laban bɛ to de bolo kiiri kunka o kumana a ka jalatigɛliw kuma dɔw la maaw t'u yɛrɛ ye a la ka sababu kɛ a bɛ fɔ ni kan minnu ye sariya ɲɛ ka misɛn a bɛ fɔ kan minnu fɛnɛ na walikelen a bɛ sɛbɛn kan minnu na ni e maa min ma kɛ sariyatigi ye walikelen sariya yɛrɛ ɲɛdɔn ma ŋana ye a kalanbaaba ye a ka gɛlɛn i k'i yɛrɛ ye u ka jalatigɛ labanw na ni o ye décision ye fɛɛrɛw minnu bɛ se ka na ni o nɔgɔyali ye ka se ka faamuya nɔgɔya jamana den fanba bolo o labɛn bɛ sen na a y'a tɔ fɛnɛ fɛ Faransi faaba la Paris Manasa Daɲogo a y'a yira k'a fɔ Conseil constitutionnel walikelen Cour constitutionnelle jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ u bɛ dantigɛli laban minnu kɛ ni o ye jaabi laban wali ye k'u bi jalatigɛli kunka kiiri nasira kan a y'a k'a dɔw bɛ kɛ sababu ye ka basigili kɛ a dɔw bɛ se ka kɛ sababu ye ka faamuyaw na nka yɔrɔ bɛ yɔrɔ la a ɲɛ ka misɛn sariya ɲɛfɔ cogo ni ma kɛ sariya ɲɛdɔnbaa ye walikelen sariyatigi i n'a fɔ juge n'a ɲɔgɔnna a ka gɛlɛn i ka se ka faamuya sɔrɔ a la o kumana
yɛlɛmaw minnu bɛ se ka kɛ ni ka ko yɛrɛ nɔgɔya a ka se ka faamu ko u ye caman bɔ ɲɔgɔn ye o la o tɛmɛnen kɔfɛ ani faransikaw ka sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ conseil constitutionnel ma ɲɛmaw jɛra ka kuma fana Mali yɛrɛ lɔ ko kunkan ni o ye actualité ye o tɛmɛnen kɔfɛ a y'a dɛmɛ minnu ni olu bɛ se ka kɛ ka ɲɛsin jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ ma u ye o laɲini tɛnku conseil constitutionnel la faransikaw fɛ yen o senfɛ a y'a u sera ka bɛn a ka fɔ don nataw la a y'a min ye donda kaburiya kɛnɛw ye olu ka se ka sigi sen kan ka se ka Mali jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ mɔgɔw ka se k'u ka dondaw kaburiya a y'a n'o y'a sɔrɔla u ka maa faamu yanenbaw formatɛrw de bɛ na Mali jamana kɔnɔ ka na dondaw kaburiya wale kelen ni taa bɛ kɛ yen de Manasa Daɲogo y'a yira k'a fɔ ale kɔni ka laɲini kɔni kɛra fɛn min ye o ye taa ka kɛ yen u ka dondaw bɛ se ka kaburiya yen cogo min an b'aw ladɔnniya k'a fɔ diɲɛ Faransi kan fɔ jamanaw ka jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ conseil constitutionnel n'a cour constitutionnel a tɔ sigira sen kan ka bɛn ni san 1997 de ye a y'a sigi ni bi cɛ a ka baara bɛn bɛ fɛn min ma hakɛ jamana o bɛ se ka sabati état de droit a y'a jalatigɛliw minnu ni olu bɛ kɛ u fɛ u ka kɛ jalatigɛliw ye minnu ni jamanadenw b'u yɛrɛ ye a la ka se ka min ye hakɛ ye ka o kɔrɔ don jamanaw kelen kelen kɔnɔ. Mali gouvernement taamaden dɔw ka taama ɲɛsinnen don sini jamana mɔ minisirisow faralen don ɲɔgɔn kan u ka jɛkulu commission mixte de coopération économique commerciale et technique a m'aw ladɔnniya k'a fɔ nin jɛkulu filaw u kɛn bɛ ka lajɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Mali jamana ani sini jamana baara ɲɔgɔnya minnu bɛ jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka jateminɛw kɛ siraw kan ka se ka olu dangɛnɛmaya cogo minnu na a ɲɛkun bɛ maa min bolo o ye Mali minisiri ye min ɲɛsin bɛ jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔw ma ni o ye Abdoulaye Diop ye Tata Touré bi walawalali ba kɛ an ye a ko kan. An ka jamana gouvernement mɔgɔ dɔw bɛ taama la Chine jamana kɔnɔ o wulikajɔ senfɛ a kɛra sababu ye Chine jamana gouvernement ka fara Mali jamana taw kan u ka ɲɔgɔn ɲɛ b'a boloda min n'a kun bɛ ka boli baarako kan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ni lajɛrɛba in a kɛra wasa ye fan fila bɛɛ lajɛlen bolo wa ni lajɛrɛba min bolodalen filɛ nin ye a bɛ yirali kɛ Chine jamana ka layidu kan na k'a fɔ k'u bɛ Mali jamana dɛmɛ walasa ka se ka cakɛda dɔw sigi sen kan min bɛ Mali jamana ka yiriwa sabati o cakɛda ninnu bɛ tali kɛ Mali jamana ka subahana machine ko kuranko kɛrɛnkɛrɛnnenya la yelen minnu n'olu bɛ sɔrɔ ka sababu kɛ tile ye n'a cakɛda baaraw bɛ ka labɛn Kati dugu kɔnɔ sira dilanko n'o ye siraba min bɛ bɔ Bamako ka se Segu Mali jamana gouvernement mɔgɔw ka fɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri Abdoulaye Diop a y'a yira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ baaraɲɔgɔnya min n'o bɛ Mali jamana ani Chine jamana ni ɲɔgɔn cɛ baaraɲɔgɔnya de don min n'a bolofaraw ka can kosɛbɛ wa a waleyali fɛnɛ bɛ sen na a y'a yira k'a fɔ n'i ye san 2010 ta ka na bila san 2017 in na Mali jamana sera ka baarabolo minnu waleya a kɛra ni wasa ye ka d'a kan cakɛdaba caman de waleyara Mali jamana ni Chine jamana ka baaraɲɔgɔnya kɔnɔ min n'a kɛra sababu ɲuman ye ka kunkɔrɔta ba di Mali jamana ma an bɛ donni min na i ko bi hakilina jiginna ni ɲɔgɔnɲɛba in kɛnɛ kan an ka jamana minisiri y'i da maga o cakɛda damadɔ la o fɔlɔ bɛ tali kɛ cakɛda fila min n'o bɛ ka jɔ ka ɲɛsin kɔtɔn labaarali ma Mali jamana kɔnɔ a filanan o bɛ tali kɛ cakɛda la min ka baara ɲɛsinnen don pɔnkura jɔli ma Segu bakuruba fɔli la Mali jamana gouvernement ye foli ani waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin Chine jamana ma nin kɛnɛ in kan u ka waleɲuman na ka d'a kan cakɛda min n'o bɛ kabala u sɔnna k'u jɔ n'o baara tako filanan musakaw ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Chine jamana gouvernement ka fara Mali jamana gouvernement kan u ka ni lajɛrɛba in kɛra sababu ɲuman ye u ka hakilina falen kɛ ka ɲɛsin bɛnkan dɔw ma n'o bɛ tali kɛ juru la min bɛna don Mali jamana la n'a musaka bɛ tɛ jɔ miliyari 8 bɔɲɔgɔnkɔ la o nafolomugu min bɛna bila Mali jamana ka bolo kan Chine jamana fɛ. Mali minisiri ɲɛma Abdoulaye Idrissa Maïga ni marabolo ɲɛmaw ye sigi dɔ kɛ min senfɛ minisiri min ɲɛsin bɛ marayɔrɔ ko ma ale fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ ka kuma ɲɔgɔnyaw kun bɛ tali kɛ fɛn minnu kan o ye kalataw labɛn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya kalataw minnu kan ka kɛ san 2017 in kɔnɔ ani 2018 kalata ka taa se lakanako ta fɔ mo jamana fa bɛɛ lajɛlen la Kafune Bacili bi walawalali kɛ an ye o ko kan. Sigi min kelen filɛ nin ye an ka jamana minisiri ɲɛma Abdoulaye Idrissa Maïga ani Mali marabolo ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ ka fara Mali minisiri ka minisiri min ni u ka caw bɛnnen don mara cɛma bɔliko ma ni o ye Cɛma Iber Kulibali ye a kuma ɲɔgɔnyaw bolila fɛn min kan o bɛ tali kɛ san 2000 ani san 17 ka taa bila san 2018 kalatako ani Mali jamana yɛrɛ ka lakanako da sera o kɔrɔfɔ ninnu ne ma sigi senfɛ kalata minnu ni olu kan ka boloda ɲina san kɔnɔ ka taa bila sankura nata la olu ɲɛbila labɛn baaraw bɛ sen na wa u bɛ ka taa taabolo ɲuman kan
o ye hakilinaw ye hakilina minnu ni falen kɛra olu bɛɛ lajɛlen na Mali jamana marabolo ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ ka fara minisiri kan minisiri min ni o ka cɛw bɛnnen don mara cɛmabɔli koɲaw ma. Menaka marabolo ɲɛma ka kɔrɔfɔw la ni o ye Dawuda Mayiga ye a ko olu ka sigi sen fɛ a ko gɛlɛya minnu ni olu ka marabolo bɛ ka latɛmɛ an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi ko kumaɲɔgɔnyaw bolila o camanw kan k'a daminɛ lakanakow la kalatakow marabolow ka ɲɛtaa kunkanko kuma fo ka taa bila Mali jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen ɲɛtaa la k'olu de ye jɔrɔnako ye da sera fɛn minnu ma kɛnɛ kan. Fɛn min bɛ tali kɛ lakana koɲaw kan minisiri ɲɛma Abdulaye Idirisa Mayiga a n'a ka dunan ninnu u da balanen tora o la kosɛbɛ. O de kama ɲɔgɔn fɛ u jɛra ka furaw da yira ɲɔgɔn na walasa o gɛlɛya n'o degun ninnu bɛ se ka wuli. Mopti marabolo ɲɛma ka kɔrɔfɔw la Sidi Alassane Touré a ko kumaɲɔgɔnyaw bolila gɛlɛya minnu ka u ni ɲɔgɔn cɛ ko fɛn gɛlɛnw tɛ fura tɛ se ka sɔrɔ fɛn minnu na ko min y'a baara la gɛlɛman ye ko bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'i ŋaniya kɛ kelen ye k'i ka cɛsiri baaraw jira walasa fɛn min bɛ tali kɛ lakanako kan u ka se ka sɔrɔ malabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Mali jamana faaba Bamakɔ marabolo ɲɛma ni o ye Aminata Kani ye a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ lakanabaliya koɲaw kan Bamakɔ yan k'o dɔw bɛ tali kɛ sirabakan kasaraw la ani jamana foroba yɔrɔw. A ko misalila Kabala sira kan ko bɛɛ ye mɔgɔ caman de tarabaso in ala ma mɛn a ko fɛn min bɛ tali kɛ jamana foroba yɔrɔw kan ko fɛɛrɛw ni dabaliw sigilen do sen kan wa a baaraw bɛ sen n'a yɛrɛ fana walasa o sigiyɔrɔ ninnu bɛ se ka furan ka jɛya ni ka mɔgɔw lawuli ka bɔ yen. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ sigi min ni a kelen filɛ nin ye Mali jamana minisiri ɲɛma Abdulaye Idirisa Mayiga ani Mali jamana marabolo ma ɲɛmaw ka fara mara cɛmabɔli minisiri kan. Sigi in kumaɲɔgɔnyaw bɛɛ lajɛlen kɛra hakilisigi ani ɲɔgɔn faamuya de kɔnɔna na. Sigi min sen fɛ n'u kelen-kelen bɛɛ lajɛlen y'u ka kɛtaw tali jira u bolo filaw la. O de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔli ma. Burkina Faso jamana ɲɛmaa kɔrɔ Blaise Compaoré min ye san 20 ani san 7 kɛ fanga na ni jamana de fanba ka wuli kajɔ kɛra sababu ye ka gɛn ka bɔ fanga na san 2015 octobre kalo la. N'a kun gɛn kun bɛ k'i da ka bonbo ye kabini a binna kana se bi mɔ a kuma bɛ a y'a yira k'a fɔ kuma dɔw bɛ ka fɔ a ye kunkan bi ka fɔ a ka fanga kɔnɔ k'a kɛn kun bɛ k'o kɛ ko kumaw don minnu ti bɛn ale mɔ a ko barisabu ka da k'a bɛ ka mɛn daw la k'a fɔ ale ka fanga kɔnɔ ani bamanjiw jɛra kuma dɔw la ko kumaw de don kuma minnu man ka fɔ ma fɛ o tuma ale tɛna jɛni a ye ko kabini ale bɔra fanga na k'a kɛn bɛ k'i da k'i bonbo ye a tɛ ka kuma ko nka ko fɛn min bɛ ka fɔ a kunkan bi ko wajibi don fɔ a ka kuma de a ka sidɔn k'a fɔ fɛn minnu bɛ ka fɔ ale furadama ani ninnu ma deli ka jɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Al-Qaida o Maghreb Islamique Hakimi an b'a ladɔnniya k'a fɔ jamana ɲɛmaakura Maraka Christian Kabore ale de ye ito dantigɛli dɔ de senfɛ ani kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna TV5 ani Le Monde kunnafoni di gafe k'a jira k'a fɔ Burkina Faso jamana lakanabaliya ale bɛ se ka kun dɔw fɔ a la ko maa kana ɲinɛ k'a fɔ maa minnu kun bɛ fanga na yanni ka na ko olu ni bamanjiw bi deli ka jɛ ko ka sababu kɛ u kɛn kun bɛ ka surunani do farida Mali jamana kɔrɔ yan b'a fɛ mamurulen jɛkulu ni jamana ɲɛmaayaso ni ɲɔgɔn cɛ ko se ko ni bamanjiw jɛ min sɔn ka kɛ ko kumana ko min ye bamanjiw ye u ka wuli ka jɔ minnu bɛ ka Burkina lasɔrɔ bi ko an ka bala maana o kɔrɔfɔ ne ma bɛɛ Blaise Compaoré ma a ko kuma si ale ni bamanjiw ma deli ka jɛ kuma min na ale bɛ fanga na a ko fɔ a ka dɔn fana k'a fɔ wale min ye Burkina Faso jamana sɔrɔ wasa da in na ni bamanjiw ka ni tiɲɛ ye ko ale ye jamanaden ye tiɲɛ don a kɛmɛ k'i da ka bonbo ye fanga ko la bi ko nka ko n'a ma ɲa ko ale ye jamanaden ye ko a kɛmɛ k'i ɲamada Burkina waati lɔ kɔfɛ ni o ye actualité ye ko min kɛra Burkina ko a y'ale ni sɔrɔ ko barisabu ka da kan ko jamanadenw de ni bira a senfɛ ko nka ko k'a fɔ de ko ale ni bamanjiw bi deli ka jɛ ko ye kɔrɔfɔ min ni o ti bɛn ale mɔ a kɔni mana tigɛ daw da kɔni nka a y'a jamana ɲɛma min gɛn kun bɛ k'i da ka bonbo ye a bi ni bi cɛ a sen bɛ kuma La Guinée Conakry jamana ɲɛma Alpha Condé ni ale farafina tɔnba Union Africaine ma ɲɛma ye a ye kuma ta ni ka dantigɛli kɛ k'a jira k'a fɔ wale min bɛ senna bi ka ɲɛsin farafindenw ma Libi jamana kɔnɔ ka farafinden minɛ ka taa ni a ye sugu la k'a feere i b'a fɔ marabatiga ko fɛn do fɛn min ni jɛnti kɛ ni a ye ko kumana a bɛ ɲini Libi bama ɲɛbaw fɛ u ka lajɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la maa minnu ye ko in kɛbaw ye ka farafinden minnu kun bɛ ka laɲini ka nazarala lasɔrɔ ni kwaji sira ye o ma ɲɛ sɔrɔ u fɛ k'u minɛ k'u datugu kaso la fo ka laban k'u bɔ k'u feere a y'a bɛɛ lajɛlen bɛ t'i jɔ bɛɛ bɛ taa n'i ka maa ye ni min sera ka wari dɔ fɔ e bɛ taa n'i ka maa ye ko manifin jago k'a kan ka dabila an b'a ladɔnniya k'a fɔ Américains ka kunnafoni di so CNN
o de ka sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininiw bɔra fɛn in ka jira k'a fɔ min ye farafindenw ɲɛ tiɲɛ don u minɛ bɛ k'u datugu degun siya bɛɛ lajɛlen dɔ kɔnɔ Libi jamana kɔnɔ nka min ka jugu n'o bɛɛ lajɛlen ye u bɛ ka feereden sugu fɛnɛ na maa min bɛ jɛnsɛrɛgɛnna ni tɔma Nations Unies kɔnɔ ni a ɲɛsin bɛ hadamadenya hakɛw sabatili ma Zeidara Hada Al Hussein ale y'a jira k'a fɔ ale bɛ bolomanden ɲɛsin tɔ min ma nin ko in yɛrɛ kɔni na nansaralatɔnba Union Européenne de don barisabu ka d'a kan olu n'a mɛ gɛrɛndɛ kura min da ka ɲɛsin farafindenw ma u kana se ka nansarala sɔrɔ ni bɛnkan sɛbɛn dɔ tɛgɛnɔ bilali ye u Libi ma ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ ko o de kɛmɛ sababu ye ka gɛrɛndɛba siri farafindenw na ko kuma na ko nansaralatɔnba Union Européenne bɔra hadamadenya kɔnɔ pewu a kɛtɔ ka nin n'a ɲɔgɔnna bɛnkan sɛbɛn dɔw tɛgɛnɔ bila ani Libi ma ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ a kɔni mana tigɛ dawuda kɔni kan Alpha Condé ni o ye farafinatɔnba Union Africaine ye a y'a jira k'a fɔ wale min bɛ ka kɛ nin ye jɛn ti kɛ ni a ye. Kenya jamana kɔnɔ Raila Odinga min ni ale sen tɛ ka Uhuru Kenyatta ka fanga lakodɔn ka sabu kɛ sanfɛ kiiribulonba kun ye a jira kalata labɛnnen jɛkulu la k'a fɔ kalata tako fɔlɔ jaabi min bɔra ka Uhuru Kenyatta kɛ sebaa ye ko jɛma kɛ ni a ye ko kalata labɛn jogo ma ɲɛ ka laban ka segin kalata kan k'a boloda ka kɛ octobre kalo tile 26 ye ni Raila Odinga ma sɔn k'i sen don o la bawo a kun gɛn kun bɛ ka laɲini dɔw tɛnku ko fɔ olu ka kɛ tɛ dɔwɛrɛ ye kalata labɛnni jɛkulu kɔnɔ maa caman bɛ olu ka bɔ u jɔyɔrɔw la walasa ale k'i sen don kalata in na sɔn ma kɛ o mɔ min kɛ ale fɛnɛ ma sɔn k'i sen don kalata la Uhuru Kenyatta octobre kalo tile 26 a kelen ye a ka kalata kɛ wa jamana fan caman bɛ a ma se ka kɛ ye Raila Odinga a segin dɔ juman don ka don Nairobi Kenya faaba la ka bɔ Ameriki taama na a kanubɔ bɔra k'u b'a kunbɛn ni dunu ni bala ye lakana tigilamaw donna u tula k'u caca ni gaz lacrymogène tili ye o ma ɲɛ u ye jikala seri mɔgɔw kan o ma ɲɛ u ye kisɛ yɛrɛ dayɛlɛ sani dugu cɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma maa duuru ɲɔgɔnna o bɔnɛna a nin na bibi na Raila Odinga kanubaw denmisɛnninw gɛmɛ ka jira k'a fɔ olu kɔni gɛmɛ k'u jigida hali bi Cour suprême de kan ni o ye sanfɛ kiiribulonba ye o bɛna jaabi min bɔ ko kunga don nataw la n'o y'a sɔrɔla u bɛna Uhuru Kenyatta ka fanga a ka sebaya lakodɔn kalata senfɛ kalata min ni a kelen y'o kɛ wale kelen ni u bɛ a bɔ a ma ko n'u ye a lakodɔn a y'a ko olu denmisɛnninw n'a lajɛ ka kiiri tigɛ u yɛrɛ ye bɔlɔ kɔnɔ o tɛ ɲuman ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bibi na Raila Odinga a segin bɛ ka don Kenya faaba la Nairobi. Zimbabwe jamana ɲɛmaa Robert Mugabe jumado a sera ka bɔ fiɲɛ na a sera ka taa yɔrɔ dɔ fɛnɛ na sanfɛ kalanso min bɛ Harare olu ka jɔnjɔ di kun bɛ a taara ye o kɛnɛ kan ka jɔnjɔ di o kalandenw ma nka min ye sɔrɔsiya ɲɛmaaba yɛrɛ fɛnɛ ye o fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ kan bibi na bɛɛ kɔni gɛmɛ ka Robert Mugabe a ka lahalaw de jateminɛ sa fanga min ni a bɛ a la san joli joli fanga a bɛna bila wa i n'a fɔ dɔw bɛ ka laɲini cogo min wa wale kelen a bɛna kɛ cogo mɛ ani maa min bɛ ɲɔgɔn na ni o ye ɲɛmaa danga ye a ye min wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la Emerson Mnangagwa o bilama aya o de bɛ dangan jɔyɔrɔ la o tumana jamana sariya sunba kɛmɛ k'a jira k'a fɔ ni jamana ɲɛmaa y'a jɔyɔrɔ bila bɛɛ jamana ɲɛmaa danga de bɛ na a nɔ na nka Mugabe a m'a fɔ k'a bɛna jɔyɔrɔ in bila o bɛ kɛ sababu ye ka baara gwɛlɛya wale kelen maa minnu ye maa faamuyanenw ye olu ko sira wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen min ni o bɛ se ka minɛ o ye ka lajɛ ka min ye furanjɔrɔ fanga dɔ ye k'o sigi sen kan o furanjɔrɔ fanga o bɛ boloda maa min fɛ o ye surasiw ye o tumana ka kalata labɛn waati telimani dɔ kɔnɔ aya ni o fɛnɛ kɛra o da ka di Emerson Mnangagwa la min ye jamana ɲɛmaa danga ye barisabu ka d'a kan ale ni surasiw ka di nka walasa o fɛnɛ ka kɛ hali bi fo ka sɔrɔ la Robert Mugabe de y'a jɔyɔrɔ bila dɔw fɛnɛ ye a jira k'a fɔ min ye wasabulo fɛnɛ ye n'i y'o sigi sigiyɔrɔma 2 saba bɛɛ lajɛlen mana fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko Robert Mugabe ka fanga ka bi a y'a ko fɛnɛ ko kɛcogo bɛ se ka kɛ o la nka o fɛnɛ fɔ tile 7 de fɛnɛ ka don olu ni ɲɔgɔn cɛ min ye surasiw ye olu dun o bɛ sɔn ka janya olu ɲɛkɔrɔ barisabu ka d'a kan dɔw bɛ taa bɛɛ Robert Mugabe a b'a ka fanga gili don kura ye wale kelen a bɛ nugu kura ye o kumana olu t'a fɛ ka u farati o danga in na a ya min ye Robert Mugabe yɛrɛ ka fanga ɲini jɛkulu ZANU-PF ye fanga ɲini jɛkulu sariya sen foyi tɛ min b'a jira k'a fɔ olu bɛ se k'a ka fanga fɛnɛ bi k'a tiɲɛ i n'a fɔ jamana tɔw bɛ cogo min misali la Afrique du Sud n'u ɲɔgɔnnaw ZANU-PF sariya senw kɔni kɛmɛ ka fɛn min de fɔ aya jamana ɲɛmaa u bɛ se ka bila sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ni o ye retraite ye aya ni marabolo minnu bɛ Zimbabwe a marabolo tanw na ni seegun bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka jira k'a fɔ an b'a fɛ jamana ɲɛmaa ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la o kɔni bɛ se ka kɛ n'o ma kɛ kɔni kɛcogo tɛ Robert Mugabe ka fanga binni na.
Liban ministri nyama Sahada Hariri min yito Saudiya jamana kono ka jira ka fo aye fanga bla Liban na kira sababu ye ka nyunyu ni nyanya wuli ka gweleya yere do Liban jamana ni Saudiya jamana ni nyonje bawo ministri nyama Sahada Hariri demene do Saudiya jamana fe nga fanga mina bela Liban jamana kono ani maude jeme fanga ina mino ni ateta bulu kele nye dina na saraka mino mi wele ko Hezbollah uluni Iran jamana de be haklina kelena nga Sahada Hariri ni Saudiya jamana de be haklina kelena bela jele numba don ka fo Iran jamana fene ni Saudiya jamana ti nyonyi nga yito Saudiya jamana de kono November ko linani ka jara ka fo ministry nyama ya joro imbla bawo airebolo anibe farati dangala nama blabe abisonga kundo ukera sababu ye kama chama ndoro Liban jamana de una kerengere nyana jamana nyama Michel awunonye ajira ka fo ele koningeme ka kominye nina Saudiya jamana wodeke meka nimbe kulukulu ninga Sahada Hariri kuna chien akafanga bla walikele ukeme ka Sahada Hariri mine kwa seta yerela walikele kamembe ka bo ada abeka bo Saudiya jamana dida Faransi jamana minye Liban jamana teri korobaye uluye uyere do dola ni wulika jo ye ku yere ke surnani dumbaye ya evledria aleye tamado ke kanyeshin Saudiya jamana mo ninga laje ka bi surnani do ke kula amita bala femena Faransi jamana nana jira ka fo Sahada Hariri bina bismillah na ka deme ya Faransi fa bala Paris aya yani akado Liban jamana kononga Liban jamana nyama Michel awunungoni nguma fede Sahada Hariri kana de jamana kono fola leti janaka ministri nyama ya joro blalie fo na ka nyonye ka kumata nyonda akele minye ni Faransi ta ye Liban ma nyama ye ajira ka fo do Liban jamana ni Faransi jamana ye tiri nga unyebe alaka fo Faransi jamana be ka fara Saudiya jamana kani ngoina nga Emmanuel Macron woni ya jira ka fo ale ko ni mbeka laje de surnani do bise ka kachuko mena kanani basigi kuna foni laba ko ni ngera minye Sahada Hariri done juma ka duguje sibiri la Faransi fa bala Paris aya kuna fonu nana ajira ka fo November ko lemuga ani flani ubibe araba nata mako Sahada Hariri ministri nyama bido Liban jamana kono ka sabuke o Liban ga ko yerma horonya sorali sangume nyanyanu nyeko anaye o keneka amawladoniya ka fo Almain dugubala bon nyongumbe bado sigingume singaye jenselgenani ka nyongumbe bado mimitalike wati yelema kololo kelali kunga kopo 23 kopo 21 kera Faransi ona agindamba tegano blakera benganzebe chamauna ose nga kopo 22 okera toka jeye 23 mimene kunje letle ni nyebi bon Almain dugubala ofene kera toka jeye barasa bukadaka setigi jamana umino meno benga meno ni olu tegano blala walikeleni olu laidu tara Faransi fa bala aya chamanyi murukurunda ko ya akokoro dobye soti kalada dabi kunka fo Donald Trump Ameriki jamana nyama na ne jamana nyama yala Barack Obama funye benga meno laidu ta kwa shina ki yere bo olu bela jelela utmana setigi jamana umino menebi olu ya iraka fo ni Ameriki bora la kaka gwele na fulo meno laidu tara olu kaseka bo bawo bela jele debi do faranyonga ka disinda nyamana umone oyefanda nyamana uye ode koso aya hadamadinya hakela basa jakulu minombe ani kenyere demenike jokulu organisation non gouvernemental ONG ulu chamanya jira ka fo ko yingwani ngara to kaje ya kera na ndara fema fo barsa bukada kala nyini ira kunye feminye senda njamana ulu kana fuluku mingma fora Faransi alibi okala je ko nokuntama nga mami ni obe farafina klebi amba wari so bala Bank West African Development be wade ni anyashime wati yelema kololo kunye uma Yakuba Joysaw ale ya yera ka fo farafina jamana mangi sigi ki buluda se ka kitake laidu makononi ko do ale de tonyombe baro sabuka daka akashishikuru filita ne gaze filita umanjimba kuta fafe ani izini baku aya asenga dogo ola konga minye ayere kabise kabulika jo wora uke minde mo makononi aya mima na di ki wasado ola amawladoniya ka fo aya boni nyongume venesimve ko 23 la aya kunye alaje ko ubibe akaka dobo gazi kuru filitala ni ukama ko réduction des émissions de gaz à effet de serre o fene ben vene masika ke o ka hode ko so jatimine ba chamanya jira ka fo sigi ngoni ngera nana andara femake bamananga kuna foni bikunjeni farakolo nyanaje ye senandola mawladoniya ka fo kabeni sibiri dunya nyi minye coupe du Mali abrabla folie finali ode kunganga buloda atako biduru ni wolonlana chela kauta musola kauta kunyeta ko worona ye joliba aseni stade malien de kuminyonzoro aya ambala ka ufambe asmande ni super lion de kuminyonzoro nga minye coupe du Mali finali ashina ka balaka bo amote kuminya bo amo isufu kulibaba wala
Puti Mali senadranju wulikajo kɛla ka kɛ ni san 1961 waatiw de ye waati min jamana ɲɛmaa Modibo Keyita bɛ jamana kunna ni jɔnjɔnba in bilala jɔnjɔn min nɔ la a tun bɛ fɔ de ma ko Coupe du Soudan san o san Mali kurukura bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na senadranju tɔn bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a senadranju da fɛ wa senadranju bɛ kɛ sababu ye senadranju kulu b'o yɛrɛ sɔrɔ diɲɛ bɔngɔnkɛlɛnbaw senadranju kɛnɛ kan Ligue des Champions ani Coupe de la Confédération africaine de football wa jatu kɛnɛmaw nasiraw fɛ Joliba AC ani Stade Malien de Bamako u ka tata ka ca ni tɔn tɔ bɛɛ lajɛlen ta ye sabu ni tɔn kelen-kelen bɛɛ lajɛlen jɔnjɔn in ta siɲɛ 19 ɲina o min y'a wuli ko 57 ye tɔn fila tun bɛ fɛ k'a lajɛ ni k'o mabɔ ɲɔgɔn na dɔɔni walasa o ka kɛ sababu ye ni ka nɔ kuraw to yen a bɛ fɔ min ma ko record nka o baara min kun kan ka boloda bi wulada ɲina o ma se ka ɲɛ sɔrɔ sabu senadranji bɔra a dɔgɔkɔrɔ ka kɛ ni jamana ɲɛmaaw ka laɲini ye aw b'a kalama min ye senadranji kotigi daga ye jɛrɛ min kɛra senadranji kulu ɲɛmaaso fɛ kalo tile 8 ani tile 9 octobre kalo tɛmɛnen ko don a y'a yira k'a fɔ ɲɛmaa min sigila a t'a kɔlɔdɔn bi a t'a kɔlɔdɔn sini waati kelen na min ye diɲɛ maama ɲɛmaaw ye FIFA ale y'a ka cidenw bila ka na Madame Segbe Prichet ani Veron Masongo Mba ka kɛ ni novembre tile fɔlɔ ani tile 2 ye n'u maa fila bɛɛ lajɛlen nana senadranji kotigi ka kuma ni ka sɛmɛntiya kabini o don kama kulu min sigilen bɛ senadranji ɲɛmaaya kunna Fédération Malienne de Football siège kɔnɔ a kɛlen bɛ ni ka wulikajɔ kɛ nka wulikajɔ dɛsɛlen bɛ ni ka sira sɔrɔ senadranji min filɛ nin ye senadranji kotigi ɲɛmaaso ka fɔla département des sports o tun bɛ fɛ de min ye Coupe du Mali ye walasa jamana ɲɛmaa a ka se k'a dɔn k'a fɔ jɔn ko ala o bɛ baara la a dun baara ta o ma sigi sariya kɔnɔna na o de kama département des sports mɔgɔw y'a yira k'a fɔ olu fɛla ko tɛ wa baara min filɛ nin ye o tɛna o sen don a la ka kɛ ni jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka yamaruya ye Alhaji Ibrahim Boubacar Keita min ye senadranji kotigi daga ye a ye bi Coupe du Mali barabila tulonkɛ finale ni k'a dulon fo waati natɔw kɔnɔna na o k'a fɔ la fo waati min senadranji daga gafetigi n'o ye Fédération Malienne de Football ye n'a y'a dɔn k'a fɔ a ye Mamutu Touré n'a ka jamaw senbɔ baaraw la waati min a n'olu bɛ sɔrɔ ka o bolo di ɲɔgɔn ma cogoya min finale in ka sɔrɔ ka tan o de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin man ye ka wale ɲuman dɔnfɔli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu gɛn kun bɛ ka ɲamada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ aw ni maa min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka fɔ ne Bajili don yan'o cɛ a kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma